alhamdulillah kulungalani ngo bunode kulungalani cogoyala mɔgɔ b'u kɔlɔsi ka fɛn dɔw bɛ yen ka silamɛya nalen n'i y'a dɔw kɛ k'a fɔ i bɛ taa dugu minɛ n'a ye a bɛ taa nkalon da mɔgɔ dɔ la hakɛ b'a la o tuma sara kulungalani aw bɛ na kulungalani de ta i y'a mɛn i bɛ na ta yɔrɔ min i b'a kun kelen minɛ i y'a mɛn a kun kelen minɛ cɔ min bɛna bila cɛmancɛ n'u ko b'a la wuli e min bɛna kun ta kana sɔn k'a wuli dɛ fana b'a di i b'a jaw i y'a mɛn i b'a di min b'a fɔ a b'a lajɛ i b'a digi i tulo b'a la dɛ donc i b'a ɲuman bolo dɔɔni dɔɔni f'a bɛ n'a ta n'u b'i yɛlɛ n'a ye i bɛ fɛn bɛɛ kɛ i b'a digi i b'a digi kuma b'a d'a kan dugutigi ko k'ale y'a ka muru don dugutigi sera ma k'a ka muru bɛ mobili jukɔrɔ kuma a bɛ taa ye a bɛna bɔ yen wala ka t'i sigi i kana fɛn fɔ mɛ n'a y'a tali daminɛ dɔrɔn kurukala wuli to i b'i digi o ka taa wala sisan wala kurukalani an bɛna kurukala de wuli dugutigi ka muru k'a ye muru dogo ko an ka muru yɔrɔ yira mɔgɔ sera ma ko dugutigi ye muru dogo mɔbili jukɔrɔ kurukala wuli cɔ y'a mɛn e de b'i ta kɛ k'a sama ka wuli y'a mɛn e b'i ta kɛ k'a sama ka wuli n'a ko a b'a digi ka digi i ta kɛ a sama f'a ka jigin fo k'a da i kana y'a mɛn i kana to a ka jigin ba jagoya sama ka i y'a faamu wala dugutigi ko mɔgɔ sera ma ko mɔgɔ dogo mɔbili jukɔrɔ donc n'a fɛla a bɛ se an ye mɔbili jukɔrɔ i ka taa kulungalani bɛna wuli e bɛna kɛ kun kelen na a wuli cɔ i y'a mɛn a wuli cɔ i b'a digi ani fanga bɛ d'a kan i b'a digi a bɛ ɲɔgɔn di ta tigi i b'a digi donc a b'a co la ka na wuli n'a dar'i kan na ko dugutigi ka muru dugu la a ye muru dugu mɔbili jukɔrɔ kuma a bɛ taa mɔbili ta la ko muru bɛ yen i y'a mɛn Ananda. Kulungalani filɛ kulungalani filɛ kulungalani filɛ ndo voilà amina voilà ta cɛmancɛ ya cɛmancɛ ayi taa yan fɛ k'i ɲɛsin yan amina voilà kun aya aya a daminɛna aya a daminɛna aya a ba filɛ hati baara sɔrɔla a tɛ nin aya a filɛ nin dantigi mɛri tɛ ka na mɔgɔ faga aya ko dugutigi ka muru min bɛ ko k'a yira dugutigi ka muru a bɛ yɔrɔ min a y'a ye baara sɔrɔ o tuma a y'a jɔ ko muru bɛ yan wa ko muru bɛ yan dugutigi ka muru bɛ yan a yira Allah akbar dugutigi ka muru yan kuma sisan pɔsɔni don min na kɛra i man ka buguda la kuma a tigi bɛna yira o ko ninnu bɛ ka mɔgɔw k'u kɔlɔsi siga t'a la ko ninnu bɛ ka mɔgɔw k'u kɔlɔsi siga t'a la fɛn ninnu dilara cogo min na ko siga t'a la walahi ala de ye alimu gayibi wa saga bɛ ci ala ye kow dogolen dɔnbaga ye siga t'a la donc nin ko ninnu bɛ furusira dumanw tiɲɛ ka kanu dumanw tiɲɛ ka bɛnw tiɲɛ dugu kɔnɔ ko bɛn kɛra kan kaban ni nkalon dara min na e b'a fɔ donc mɔgɔw k'u kɔlɔsi diɲɛ la quoi diɲɛ ma ɲi o tuma na nin de tun ye fɛn dɔ filimuni ye k'a yira hakilimaw la bɛɛ k'i kɔlɔsi nin baara ninnu la
abi famu afamu yara aya ko la shala n'ala sɔnna assalamu alaikum wa rahmatullahi bulo ba na o de fo ne nyele la kuma shi kan ani saba ni ngoma ko bo kene ka mai ne an su kuma ko su fo ni ne ku yin ga ka ira mo ko la fo ke ni ngoma afleni لا حول